Foli di tanoni ko takodi alamɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkɔna ma. Bi ntɛnɛn ye octobre kalo tile 30 san 2023. Aw minnu ye Mali kunnafoni suwandi ka ka kunnafoni diyɔrɔ la mandi sanga ana ka wagati aw sigilen bɛ ka bamanankan kunnafoni min ma kɔnɔ ale wagati sera ko kura aw bisimila. Femi anga furancɛla fanga premier ministre Choguel Kogala Maïga ale kɔni audience dɔ sɔrɔ secrétaire général adjoint des Nations Unies ale kɔni fɛ. Femi anga fintigilakaw ka konkuru min bɛ sena ni wagati na o papier bila kɔni dɔw farala ale kɔni don janya o kan wasa maa minnu ma se k'u ka papier olu kɔni ladon olu ka se k'u t'u ta ladon cogoya min na o bilala novembre kalo tile 3 ale kɔni na. Octobre kalo tile 26 san 2023 Tombouctou o kɔni tun ye tɛgɛkoli safinɛ la o tɔgɔ la don kɛrɛnkɛrɛnnen ye Tombouctou ka olu kɔni fɛ yen nɔ. A yirala k'a fɔ fɛn min ye tɛgɛko safinɛ ale kɔni ye fɛn min kɔni kan ka kɛ sanga ana ka wagati sabula a bɛ maa tanga banakisɛ olu kɔni tɔɔrɔ ma. A ka ca ni sɛnɛkɛla maa 40 ye san cercle ale kɔni kɔnɔ maa minnu bɛna na dege cogoya min na u bɛ se ka du kɔni mara cogoya kɛ sɛnɛ ale kɔni tagabolo kan. N'an bɔra yen an bɛ taa Bafulabe fɛn min ye Bafulabe ka olu kɔni fɛ yen nɔ komini 5 ɲɔgɔnna bonyanko de talen bɛ Bafulabe ka olu kɔni bolo fɛn min ye sɛnɛko ale ta fanfɛla ye hectare 600 de talen do ka di o komini 5 ma bɛɛ lajɛlen ma. Komini kelen-kelennan bɛ hectare 100 ani hectare 20 de la baara Bafulabe ale kɔni dugu kɔnɔ. Fɛn min ye an ka fintigilakaw kɔni ye ɲɔgɔn jɛrɛ kɛ ka taga bɔɲɛ kɛ u ka chef de état major des armées ale kɔni ye o lajɛli kun ye fɛn min ye sa o de ye u ka baaraw tagabolo bɛ na kɛ cogoya min na ale de u bɛ yɔrɔ kurajɔ min na u ka baarada la télécommunication informatique des armées ale kɔni kun kan ni o ye Date Tia ale kɔni. Fɛn min ye an ka furancɛla fanga ɲɛma ni ale ye colonel Assimi Goïta ye ale kɔni lettre dɔ sɔrɔ ambassade 4 ɲɔgɔnna fɛ a dagayɔrɔ la ni o ye Kuluba ye. An bɛ taa Masinakaw fɛ yen nɔ fɛn min ye muso banabagatɔ a n'a ka infirmière ni ambulance olu kɔni de tununa u kɔni ye u minɛ de nin kalo tile 26 san 2023 juma tɛmɛnen nin kalo tile 27 san 2023 u kɔni a fɔra k'u yera. Fɛn min ye fonction publique ale kɔni lancement kɛra nin kalo tile 26 san 2023 ko maliden bɛɛ maa minnu bɛ se ka t'u ka dossier déposer u ka ɲinini daminɛ depuis sisan. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoni na wa k'an bɛ kunnafoni kura wɛrɛw.